Oh, my dear, what is Sarah? Do now, Bora, Kataji, little plus like this on Lala, and the Dobin. Shea Kumara could to join the Gasso. The Monet will look up Palagan Bonica Cap, Pala Brida Palaga, Cap, Pocket, Delegate Song William Open. Another yard to go Shea Kumara. What do I for Miss Agasso? Yes, I Babina Balolive. Ni usiku bayi babina wulu kaba alaka babina damanyeni kaba alaka damanyeni babina maza chifai la kwa majala ama chifai ke kwa madong ama chifai ke kwa mata abagi ni piche o babina jore le babina na suru na datu su ya di moso nabi mara ko barga babina ni da sun sile ya menela de non ta mo asun alika Sili Gandera. Musa. Ah? Musa. Nira son sili. Aminele non da moi sili gam. Amne zoom na sili ko sili kan lungulu funa mamu ko seweta ka. So akoro ko lenta. Loni ndugu ndoko le kontone ni ala adi mai bani majide la de babina mini kesi do samara de ni ala ne jafuna kula. Jara. Lono basuba ya deli ko fe ya ngoro do fili ko la ko ko temeli wala bara na wole telefon na ngopa bine dia jeli ga samba ko to lenda la nete dalona la lonna la tunsi man sere gwenja de geta sere gwambi ta bongen ta mini bi da pa fajiro ida ni gar sere tu ta ina dia mara an folo ko anya to le fola fagoli no dia mara an folo ko anya to le fola bi mar faju ye anda sele kala la dugulu ye ka ba hadli le diari na me barga ble bale temeli mene furuga telefon na obrena e resudi ni so tegara lo ya furuga sa ibira furuga telefon na ibira ne resudi barga bai musukron de turidi ibiri se la ko de fo la fa ngana di ba kunu ne le trafala ngokke kundo balole wa hokke kundo balole oh ite wuro ko suba di musuko barga ma lugari te be na ibole dumi no bali ngoli sibo kane tamadi la mo mai o e di muso trata lo horo nyale ma mebi o horo ne une ka ele telefoni nganga mo e bla netika e mena invitation jimi ma funa ba jima ai be no so ka o be ka furuli e bo bi no ka ina sigi ko ne de ni ne fe ho nte ja igwa la ba ne dian ne ke na di de bi fe re kali fra kali de fe fra kuru bani so de merga ma wulu tu so merga ma di musu non de yimo mi fe be sa no fe mi ga di yelo de yoro bana be te ka bala ko no fruisa merga ble bai ha
muso ye masa ye gwala wara ye mamparo ye ko fugaro ye ntata ka ulen lo en ale balema ya jela wo ye ni batu lo ke ka to bi ka sigi tabali ka fatala la de muna ka to la do tabali jugro do ko tata ro fari ma tata ro tene muso tata ro danga to be lute ba bina yi ko fo ala ma di to ko mali sena me kungulo ni sini i kungulo bra jingolo ni se metro barka fu de nye mo manja suba ne no alo 98 Francine president na kubuta samina akoko musa ko mi garsiga yerema ni ba yerema mun ko ala to ko ne bulu jahannama den to jahannama na ka so bana be na kenema iba tu de me fole bulu la kabli ko mini tere ko ni ko ma barka trawre mo ma ja kini jama ki juaro jama ki bulu ko ma nda do bi turu ka jore ki daro so ko ma jo be di maka tro di mi ka bate babina ne ko ngonya fa kambulu malaima ni da ko ko nya fe kan bulu malai ma ba na Musa fa ba bina yin ga da yan ga islam ho ita ma ba abarga ba bina ko ki yin na ni kuma dongo sabana ne na wasu sobre balle balanu bana ngorani ndrai ko ni mai muri waso balole sama go jaay non fone wala kale sobre dinu bida sido na dalilu nora ko ko musa ki sangalo ko ka do suma kurubali bulu katiya na na judi ne ma fana ba gire ngire no ben ga di moy go bla tru do bere do jamaro mo koy bi kama barka do suma mo ko manja babina namu ko foli ari ko bi kuma te jayala ko ba ko jama jama ko ga dugutigi fu ka meri fu ka maru kurubali fu ne y'a kanu kale no maru kanu ni so a tene don ku ka soro maru talelo ala ka no ba ɲɛnajɛ sera ni ala y'a kɛ yɔrɔ ni maru la ɲɛnajɛ seli maru la ɲɛnajɛ ko maru ya ɲɛnajɛ tɛ ko babina ka ɲɛnajɛ don an tɛ bi kuma caya k'an tɛ bi kuma caya n bɛ kuma kelen pewu de fɔ bi seguba k'a bɛ kuma kelen pe fɔ tɛ foyi d'a kan k'a tɛ foyi la kan tɛ foyi d'a kan k'a tɛ foyi la kan Jelmusa namu n ye sɔn wa k'a ye ne musa sɔn 7,000 ko barika jeli gasu gawusu k'a ye sɔn 7,000 n ye wa tan di seguba mu seguba k'a bɛ sɔn 10,000 ala sago nɔ maru k'i jansa don yan i y'a kɛnɛ kan yan an tɛ kuma caya ko kuma nin tɛna caya n bɛ kelen pewu fɔ seguba k'a bɛ kelen pe fɔ fɔra anw ka dugu la yen k'i bɔla y'a dugu dɔ ye o y'an wolodugu ye ko y'a ye wolodugu ye n'an kumana ye n'a ye kumara ye n'an nana yan n'a ye nara yan n'an ma se ka dɔɔnin fɔ n'a ye ma se ka dɔɔnin fɔ dɔɔnin b'a jɛ ko dɔɔnin b'a jɛ o kuma o kuma ne bɛ fɛn dɔ de fɔ k'a bɛ fɛn dɔ fɔ bɛɛ k'i muso nɛgɛ ko bɛɛ k'i muso nɛgɛ bɛɛ k'u naani bɛɛ k'u naani ka muso o muso ne de ba n'i cɛ la yan ni muso banna a cɛ dɔ yan kalon kan kalon kan ten dɔ n'i ma sɛnɛ mɔ n'i ma s'ale ma ne tɛ yafa k'a tɛ yafa i ma bi kuma banni ko bi kuma banna k'a tɛ foyi fɔ ka tɛmɛ nin kan ko barika